Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan. Bi ye ntɛnɛn ye Novembre kalo tile 10 san 2025 a don kibaru waati sera min bɛna lasa balimakɛ Abdulahi Kanta fɛ Kanta Media ale jasiraw kan Facebook, YouTube, TikTok kan. An b'a ɲin'aw fɛ a ka abonné nin chaîne ninnu na. N balimaw bi bakuruba fɔ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jamanakuntigi kɔrɔ min ni a wele ko ATT Amadu Tumani Ture ale ka baɲumankɛ tɔn min bɛ yen ka sanga ni Octobre kalo ɲɔgɔn dɛmɛ ye ani ka sanga Amadu Tumani Ture ale ka fatuli san 5 dɛmɛ kɛra déplacé ye min taara ko $50 kɔ la kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. Tajiko gɛlɛya kama a kɛra sababu ye min ye nafɛn feerelaw ye olu b'a la ka gɛlɛya caman sɔrɔ nafɛnw tani ka segin na kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. An bɛ tila k'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye tajiko nɔgɔya b'a la ka don a la yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ a bɛna dɔw ka seeraw mɛn cogo min na. Aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Tarata don Octobre kalo tile 21 san 2025 Agence Cuba Voyage ani a ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu u ka umuradenw bɔra nin don kɔfɔlen na ni ka u kunda Madinɛ kan. Nin don kɔfɔlen na Cuba Voyage ka nin umuraden ninnu o tun nisɔndiyalen don ani u bilasiralibagaw. Agence Cuba ɲɛmaayaso ko k'a b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye Décembre kalo tile 23 ye ani Janvier kalo tile 7 umuraden dɔw bɛ taa nin don kɔfɔlen 2 la. Aw minnu b'a fɛ ka taa a ka umura kɛ nin don 2 la o ɲɛna suganti bɛ aw yɛrɛ bolo. A ka wuli teliyala ka na ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Agence Cuba ɲɛmaayaso la Bamakɔ kura. K'a bɛ dugawu don kɛ umuradenw ko Ala ka umura ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ. Labbayka la sharika laka labbayk. Aw minnu bɛ yen n'aw tun bɛ hami hiji kɛcogo ɲuman na Agence Adama Travel ka se ka aw lafiya aw ka voyage ko imura hiji ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aw bolo. A y'aw jigi kɛ Agence Adama Travel u ka hôtelu ye olu ka surun bateau kɛyɔrɔw la Madinɛ ani Maka. Ni tɔgɔ sɛbɛn u fɛ aw ka bateau ko yɛrɛ bɛ livre minnu kɔnɔ u b'o di aw ma ani tilew hiji koɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛ tile minnu kan ani sagiw aw bɛ se ka bololafɛnw bɛɛ lajɛlen lasago min kɔnɔ lasago ko cɛɲi na fo ka taa se aw ka namu ma a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ aw ma musaka bɔ. U jabala filɛ nin ye Amdalaye ka ɲɛsin Lafiyabugu kaburudon daba ma. Mɔtikaw fɛ yen u ka lasigiden bɛ yen nɔ o de ye arajo Keleya Gawusu Kuma ale ka numéro ye 66 72 86 32. Agence in yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Adama Traoré ale ka numéro ye 76 31 68 57. Agence Adama Travel a ka dayɛlɛlen don ka aw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Kunnafoni daminɛ na an b'a ladɔnniya k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ Ala ka hinɛ la Amadu Tumani Ture min maa caman dɔn ni ATT ye ka sanga ni ale ka fatulu ye a san 5 o dafara an filɛ don min ko bi. O de hukumu kɔnɔna na sibiridon min ye a ka baɲumankɛ tɔn min bɛ yen u ye dɛmɛ ni dɛmɛ kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen k'a fɔ n'an b'u wele ko déplacé n'olu la ka b'u sigiyɔrɔ la. Dɛmɛ in bɛ taa $50 ani kɔ la min n'a donna balo la tulu sukaro malo ani makɔrɔni a n'a ɲɔgɔnnaw. Nin don kɔfɔlen na a kɛra nisɔndiya ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔw minnu bɛ k'a fɔ k'olu ye nin dɛmɛ kɔfɔlen sɔrɔ. A don seera minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye Amadu Tumani Ture ale ka san 5 o fatuli o ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na bɛn ani keleya o jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture. Seera min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. $59 o de donna malo, ɲɔ, tulu, finikala mansin, makarɔni, dɛbɛn ka ɲɛsin maa dɔw ma ni an ko olu ma ko déplacé u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye o kɛra Fondation ATT maaw ka laɲini ye. Ɲinan y'a san 5 ye depuis Ala y'an ka président ɲuman nana Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya Amadu Tumani Ture a yɛrɛ ye fondation mun créé depuis a ma kɛ président ye
Nos fondations depuis la création fo kana se bi ma baara wɛrɛ t'a la dɛmɛ ko ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu n'a ka kan a waati la. Ɲinan san na on a mis l'accent sur les déplacés. Déplacés minnu bɔra yɔrɔw la ka na Bamakɔ, minnu bɛ Senu o, minnu bɛ Falajɛ o, minnu bɛ Baginda o, minnu bɛ Muntugula o. Donc vraiment déplacés fɛn bɛ Bamakɔ, an y'olu bɛɛ choisi ka accent kɛ olu ka ɲinan. Ka malo tonne 24 ani ɲɔ tonne 25 alors ani tulu bidon 20 litres o 300 ani 25 ani macaroni paquet 300 ani 25 ani machine à coudre ni muso minnu bɛ n'olu bɛ se kalan na pour u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye. Donc an y'o ta k'o ɲɛsin u ma pour que u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ n'i bɔra yɔrɔ dɔ la ka na yɔrɔ wɛrɛ la a sigi ma nɔgɔn. Donc mais nin bɛɛ kɛkun ye mun ye de u ka duwawu kɛ mun kɛra sababu ye ka anw yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan mun kɛra sababu ye ka nin fondation yɛrɛ créer n'o ye président Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ la u ka duwawu k'a ye Ala ka dayɔrɔ sumaya. Nin lajɛrɛba in sigili siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye fondation ATT maaw bolo. San o san u bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw caya. U ye nin baara in daminɛ kabini san 2020. Pour l'enfance ATT a ka vocation a ka hakilila a ka tagasira o ye de mɔgɔ mɔgɔ ni gɛlɛya b'i kan n'a bɛ se ka dɔ bɔ a la a bɛ dɔ bɔ a la. ATT ye sira min sɛnɛ o sira in a tɛ nɔgɔ dɛ lɔbɔ b'i jija ka sira in fura fo ka taga se a dan na. Mɔgɔw furakɛ denmisɛnnin minnu n'u dusukunbana b'u la o fana ma daminɛ bi a ye mɔgɔ 5 denmisɛnnin 5 furakɛ fu a kelen o kelen ka kan ka kɛ miliyɔn 4 ni kɔ nka dɔ kumana an ɲana yan denmisɛnninw dɔw bangebaga a ko dɔrɔmɛ 1 a ma minɛ ale la u ye fɛn de d'a ma yɛrɛ pour que k'a dɛmɛ a ka den assister. Alhamdulillah abidama bafsa tabaraka Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka sabatili kɛ Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma. Ni dɛmɛ dira minnu ma olu ye u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin an ka président Amadu Tumani Ture ma. Tulu dira an ma malo dira an ma an ka foli bɛ madame Ture lɔbɔ ye kosɛbɛ kosɛbɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye association kɔnɔ chaque donation an bɛ dɔ sɔrɔ a la vraiment an ka foli b'a ye kosɛbɛ ani ATT min y'an bila vraiment an bɛ duwawuba k'a ye Ala ka lahara sɔn suma ye vraiment que le bon Dieu a ka aljinɛso dayɛlɛ a ye kosɛbɛ parce que anw content no bi kosɛbɛ anw sewalen do a la kosɛbɛ. Fondation ATT ka laɲini ye maaw dɛmɛli ye u tɛna dan nin dɔrɔn ma a tɔ bɛ kɔ hali bi jama min tun bɛ yen a bonyara olu fɛnɛ ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ tajiko gɛlɛya kama a kɛra sababu ye nafɛnw ka taa ni ka segin gɛlɛya a ye gɛlɛya caman don o la min ni a kɛra sababu ye feerekɛla dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ ka feerefɛn ninnu sɔrɔ gɛlɛya la sira min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan yen olu filɛ nin ye. Tajiko gɛlɛya min binna Mali kan nin waati in na o kɛra sababu ye ka yɛlɛmaba don nafɛn kɛnɛ feerelaw ka baaraw taabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la woninda musow. An bɛ minɛnw sɔrɔ gɛlɛya la dɔɔni parce que essence ko y'a sababu ye ani gasoil mobilitigiw bɛ dɔ fara prix kan et puis minɛn ta yɔrɔ la ka bɔ ka na o fana nali ma nɔgɔ gasoil ko y'a sababu ye dɔ farala minɛnw sɔn ka minɛnw yɛlɛla tile 2 na parce que mun bɛ 2000 la o kɛra 2000 ni 400 an ka laɲini u ka se ka gasoil sɔrɔ u ka na n'a ye lafiya la bɛɛ ka lafiya feere ka k'a kɛcogo la wa mɔgɔ min bɛ se ka sanni kɛ olu ka sanni kɛ nɔgɔya la. An ka mɔgɔ ɲiningalenw ka fɔ la ko nafɛn kɛnɛ ninnu bɛ bɔ Bamako dafɛduguw de la ka Bamako lasɔrɔ waati kɛrɛnkɛrɛnlen de kɔnɔ. Gasoil ko kɔni gɛlɛya a juguyalen ma mɔ sisan komi fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan parce que an bɛ bɔ yan sisan an n'ale filɛ fɛn kɛnɛ jigin cogo min na an bɛ bɔ yan sisan an bɛ taa touriste ye tuguni a ka ca Ala fɛ n'an sera a mɔ bi o don n'a ma s'a ma fana an bɛ tila sini an bɛ taa fɛn kɛnɛ ta la tuguni an bɛ taa minɛn ninnu ta i n'a fɔ Difɛm fanfɛla ninnu Yegebugu Sikɔrɔ an bɛ taa minɛn ninnu ta o fanfɛla ninnu nɔ ka na. Awɔ dɔ bɛ fara transport kan an fɛ yɔrɔ sa de gasoil ko gɛlɛya nin de nana n'o de ye sisan bon e bɛ taa si ka hakɛya min kɛ gasoil ko gɛlɛya kɔnɔ bon i ni juramuso de b'a discuter ni ɲɔgɔn cɛ sisan bon tiɲɛna an bɛ ka ɲɛgɔn min kɛ gasoil ko la an kɔni bɛ se k'o prix fɔ a ye n'i bɛ se ka taa ni an y'o kan
an b'o fɔ n'i tɛ se ka taa n'o fana o la a fɔra a banna bon an ka laɲini ye min ye tiɲɛna gasoil ka sɔrɔ a ka labɔ kɛ maliyɛn bɛɛ k'i sagonata sɔrɔ o de ye an ka laɲini ye bitɔn in kɔni ɲɛ ka jugu kabiri essence in yɛlɛla dɔɔni minɛn bɛɛ yɛlɛlen don mais tile fila in na de ta juguyalen yɛrɛ yɛrɛ de don parce que an bɛ fɛn minnu sɔrɔ 1000 ni 2000 la u kɛlen don k'a kɛ 4000 5000 5000 ni kɔ a kɔni tile fila in na kɔni ta ye débrouiller dan de ani gɛlɛya dan bon u b'a fɔ ko essence yɛlɛnna ko dɔ farala pasew kan ko essence sɔrɔli ma nɔgɔ an b'an débrouiller kuma dɔ la n'a gɛlɛyara ni min wari b'i kunna i bɛ o de san ka taa parce que an bɛɛ b'an débrouiller de an t'a fɛ ka to so kɔnɔ an b'a fɛ ka bɔ ka dɔɔni dɔɔni de kɛ an bɛ taa an ka denbaya fana balo taji sɔrɔbaliya kɛra sababu ye feerekɛla caman bolo ka fɛɛrɛw bila sen kan sannikɛlaw mago ɲɛni kama a ye degun don a la a nacogo ka gɛlɛn sotarama tɛ sɔrɔ mais o bɛɛ n'a ta mɔgɔw kɔni bɛ hinɛ an na ala yɛrɛ ko ten ni mɔgɔ bɛ hinɛ i la i kan k'a fɔ sinon a nacogo ma na essence yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ da ɲɔgɔn na mais o bɛɛ hinɛ an na yɛrɛ yɛrɛ de n tɛ se ka bolifɛntigiw tɔgɔ man juguya o sotaramatigi caman ta b'a cogo la ne yɛrɛ kɔni donna sotarama min na u bɛ ne ta dakɔrɔ la ne kɔni ta ne ma foyi yɛlɛ n ka fɛn prix kan ko gɛlɛya bɛ mobili ko gɛlɛya bɛ hali ni kɔnɔgba in filɛ ni ala deli a b'a nɔgɔya i ye gɛlɛya bɛ dɛ mais kɔni degunba t'an kan an ka fɛn si prix ma yɛlɛma ala k'a nɔgɔya an kɔni ka y'o ye yara bi masaba nin k'a nɔgɔya ala barika ala kan mais ni ne nana sanni na woninda la ne bɛ minɛn minnu ɲini ne b'u sɔrɔ mais dɔnni ne kɔni farala prix kan voilà sinon ne b'u sɔrɔ ne ma gɛlɛya foyi sɔrɔ o la aya yani essence ko gɛlɛya ka se prix kun t'o prix la a kun nɔgɔyalen don yɛrɛ de mais kabini essence ko in nana fɛn dɔrɔn o fana b'a fɔ k'u bɛ dɔ fara prix kan parce que pour que minɛn min bɛ na olu fana b'a fɔ ko o minɛn ko fo ka dɔ fara o fana kan an bɛ ala deli ala ka nin ko in nɔgɔya ni ala sera ka nɔgɔya kɔnɔ a bɛ diya n ye parce que an bɛɛ dahirimɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo an tɛ taa ka ɲɔgɔn dan tajiko gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ siga tɛ a la nka an yɛrɛ ka kɛwale ɲuman bɛ gɛlɛya latɛmɛ an kan an balimaw kunnafoni kuncɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ tajiko gɛlɛya dɔɔni dɔɔni o bɛ ka bɔ a la yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ a bɛna siraw sɔrɔ cogo min na ka bɔ ja in na mais bi kɔni alhamdulilayi a sɔrɔla nɔgɔya la ne nana même ne y'a sɔrɔ a tɛ na miniti kelen ɲɔgɔn na bon yɛlɛma bɛ ka don a la yɛlɛma caman donna a la parce que fɔlɔ u tun bɛ personnel ladon nka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan nɔ olu ye mankan ci u la u ye personnel ko dabila transport mɔbiliw bɛ k'a sɔrɔ bon ne nana sisan nɔ n na kuma ni ye dɔɔni kɛ mais n nana n y'a sɔrɔ 10h25 wagati a bɛ wagati bɔ tajiko gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi yɛlɛmaba donna a la ka sabu kɛ jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri ye yaasa nɔgɔya bɛ se ka don a la togoya min na an bɛ se ka fɔ bi ni kunun tɛ kelen ye don dɔ tɛmɛna station in na ni tun bɔra ka jama dalen ye wa heure bɛɛ station nin kɔnɔ k'u bɛ essence kɔnɔ na a tun bɛ ji ci mɔgɔ ɲɛ kan n'an b'a kɛ cogo di an ka jamana de don ni gɛlɛya in nana an bɛɛ de ta don an bɛ jɛ ala ɲɔgɔn fɛ k'an seko kɛ jamana in bɛ se ka fɛn cogo min na n'i y'o don ta k'a lajɛ ka bi lajɛ i bɛ jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ en réalité effort ba de fournila pour que bi an bɛ don min na ko bi an bɛ se ka se nin yɔrɔ in na cogo min na n'o ye lafiya dɔɔni bɛ yen a ma ban pewu sa mais caman kɔni bɔra la 24 heures sur 24 ne ni n ka cɛdenw an y'a kɛ comme station caman n'u ka cɛdenw y'a kɛ cogo min na n'an bɔra yen fo ka taa se minnu yɛrɛ b'an provisionner fɛn na essence la n'o ye mobilitigiw ye ani minnu bɛ taa fɛɛrɛw kɛ essence bɛ se ka an lasɔrɔ cogo min na. u ka fɔ la ka kɛɲɛ ni jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ togoya min na taji feerela bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa yaasa bɛɛ bɛ se ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ. olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka effort kɛ pour que an bɛ se ka 24 heures sur 24 nin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na k'a daminɛ an ka gouvernement yɛrɛ la fɔlɔ a ye jɔyɔrɔ min fa o jɔyɔrɔ n'o farala nin bɛɛ kan maliyɛn a kɛra sababu ye bi an bɛ don min na ko bi an bɛ ka bɔ 24 heures nin kɔnɔ maliyɛn sɛgɛra vraiment di mɔgɔw ma carburant di mɔgɔw ma diyagoya tun don an tun ka jateminɛ kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ a daminɛnen don a kana ban bɛɛ ma yɔrɔnin kelen o hukumu kɔnɔna na an tun ye jateminɛ kɛ min ye taxiw ye taxi ninnu an tun ye olu prix fixé 3000 la ka sotaramaw prix fixé 4000 na ka sɔrɔ ka moto taxi olu prix tun fixera 600 la
ni bɔr'o la gouvernement mɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'olu fo ka b'o la ka na se an yɛrɛ pompisiw dɔrɔn tɛ parce que nous sommes tous maliens an bɛɛ ye maliyɛn ye wotorobololaw pompisiw tayɛriw an fɛn o fɛn ye sɛgɛn nin kɛ an ka da la k'a fɔ fɛn bɛɛ n'a wagati don sɛgɛn in n'a tuma de tun don an bɛɛ k'an jija an ka se ka kɛ mali de ɲɛnɛma ye cogo min na. Anw mɔkɛ olu ko ɲɔbilen kɔngɔ anw fana bɛna fɔ an denw ye ko Asimi Goyita ye an jugu gɛn san mun na ka ban an faso kɔnɔ k'an faso k'an ta ye an bɛ ala tanu k'ala barikada nin bɛnna anw tile ma an bɛ taa n'a ye koyi bon a bɛnna n'anw tile de an b'a latɛmɛ ni dɛ an b'an bolo fila jɔ a kɔrɔ bari sabula mɔgɔ dɔ bɛ san 20 balo i tɛ nin garisɛgɛ sɔrɔ nin ye garijɛgɛ de ye k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye fɛn mun b'a la ɲɛ faamuya b'a la a tɛ kɛ ko fila kɛ mɔgɔ ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'a kɛ kelen bɛɛ n'i si ma i b'i bolo fila jɔ a la donc a n'a tɛmɛna hɛrɛ min b'a kɔfɛ n'a dɔ kɛra i ɲɛna a dɔ bɛ k'i denw ɲɛna a bɛ k'i mɔdenw ɲɛna. Jamana kɔnɔdenw ka lafiya o ye an ka jamana ɲɛmaaw ka hakilina dɔ ye o kama u bɛ wuli ka jɔ la su ani tile yaasa k'o hakilina lawaleya. An cɛ ka kulomajɔ la nin bɛ dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ Kanta Media ale jasiraw kan an b'a ɲin'a fɛ a ka abonné an ka page ninnu na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.